fi fila de ma bla se ne fulu yo ni amana na ka fo kam me me ka ni bisa ba ni kile na samba fila ni wa fila ama fo bisina ama fulu fulu ni la sa ayega ka fo ko ma ni jamana mun ko ni transport ka yo ye ko dem ba do ne ka ke yo ba sa ni mama ye a fo ko ni kibe na voyage ka ta du wala par exemple iga fo ko ka ta burkina faso wala ka ta abidjan ale ye ka fo ko ma mun ko ni la do ka en sécuriser no ya ma ni tikla ka mun mi sira wala olu ko ni yo do wala do ko ta ka abala de sekere ba sa ko ka ta te di no kada te te di no iko ni do di pour que iga se ka tuni o wali mi bala ka ay bo ko ni su ka si sana ko so be ani ay shi tammi ko bulu abina na wala ko ko e shi zinda gata ini nyanguma ka fulla se afle baga bela jelmani wati na mali kono ani mali ko kan ko mi nyara fi na to na sana no ya siro kan ko yo ko na na sana le bi ya la ma sila ba sa ya ka ko ko siro kan fi ka be yu wala ko ta ka fa jo fere ko e ga do ni pour que la sala de ni ka do ni pour que ya no ko fa la ka sila te do ko ni ka so ma ma bala e be sala ko ko ni ko ka awa gata ini che ina fo ya fo tuko mina anga ni espace ni konna la espace CDAO konna la iba ga fo go femi yugo wale anyonya le no kosobe anga frontière la tanga segun konna la iba ga fo ko buna adama de umbe seken kosobe we de goni toro tama bare soro kosobe femi contrôle sen faire parce que iba ga fo ko ma tama be no ube usenu dama ya beke pour que nous be voyager o ga se ka ubla règle la no ka se ka seben bela jelen soro bolo ni yere ko fo seben no o ye carte d'identité fo ka ta se bana façon do be no bana qualité do be no olu fi ka se ka olu vaccination ke pour olu fana seben soro donc ma o be chesri beke ka o bela jelen soro mais be ga fo ko o benata gata i ka déplacement ko nala i mana se poste do la ni ete yen jamana kono denye hali e ka pièce be dafalen do i ba ga fo e bi bolo be du fala doni i bo bo i bo odi wala se ka temal ni ka pièce be dafalen do i ba ga fo ko o ye wala mi na be ka voyage galaw na bu toro ko sobe parce que ite agele adon fa ka ki nyana walma fa ka ke i yere la i be se ka i ka fo ko de min be ala ina fa ya fo tugo mina ko sa ina ne re bora tama do la mali dafe jamana do la i ba ga fo ko poste do be no o ma ke mali du bolo kan me o ka buruna du bolo kan poste do be no ay ekelen joro do la ekelen ko nala ma do no seben bu bolo carte d'identité bu bolo mais u kuma son ga fo ko femi warsara ko be o kemena donc o sababu la be pénalisera donc ekelen ani anyo ke jole ke jogola amanya o mo klatu ka bla ka du mo ko pour ka continuer i ba ga fo ise o se poste la i be dobo ka adi tal konna la an ya remarquer segni fena konna la an ya remarquer i ba ga fo ko poste do ni ñogonche gata atali mètre biduru bo atali mètre biduru bo poste do ni ñogonche i be asarani na ite mobile tatunne i ba asarani na ka kila na togoma kana asara ben fena la isina abe be ñogon kerefe a be sigi kuye wala saka mo la kana a be sigi kuye wala saka mo sege sege nga mi dum na ko bi gata femi sege sege liye femi la kana ye o be ñini ka bla kerefe doni war ko nata sababu la abe ka toroni kolo birelu baye bibi na tamasirala ma munu be bot mala mali kono ku be ta mali ko kan wala ma munu be bo mali ko kan ku be na mali ko nala akelo de ko baye bi ko so be anga sira o jamana wala de kan ko so be redu shi tam ila da se ko nala ita kuma ba da ka ko mamu wala ka mo protéger olu yere bala ka wadi ni ya no asko ka to ko de fala anga terroriste ko be jamana ni ko ne asko ka to be fala ko so be na ma ni de bala ka wadi ni ma ka ka de ne be ke da kala wuli pour que sala ka to ni ka so e ma ne se ka se e ta ni hala ma ni su yani kosɔbɛ i y'a fɔ cogo min na a bɛ belebeleba de fara an ka menace yɛrɛ kan a bɛ belebeleba de fara an ka gɛlɛya kan parce que n'i y'a jateminɛ nin phénomène a bɛ kojugu de arranger ka tɛmɛ maa ɲuman kan parce que maa min bɛ fɛ ka bɔ jamana yɛrɛ la misali don k'i bɛ fɛ ka bɔ jamana yɛrɛ la k'i bɛ fɛ ka na tiɲɛni kɛ Mali la nɔ n'a y'i diya yɛrɛ i b'i ka pièce yɛrɛ to o jamana kan i bololankolon bɛ voyager pièce t'i bolo nka wari kana manquer i kun n'i nana e da k'a fɔ ko a pièce tɛ n bolo n ka pièce binna ou bien n ka pièce en tout cas pièce kɔni t'i bolo donc n'i donna i bɛ wari sara e ka wari sara ta fana bɛ caya ka tɛmɛ minnu bɛ yen nɔ ko olu ka pièce bɛɛ dafalen don mais e kɔni bɛ wari sara wa i tɛ bloqué fana i bɛ bila i bɛ tɛmɛ a tɛ ɲini k'a dɔn i ye jɔn ye i bɛ ka taa min i bɛ ka taa mun na donc i b'a ye k'a fɔ k'o bɛ kɛ sababu ye maintenant ka se ka tiɲɛnikɛlaw notamment banbagaci wale kɛbagaw a bɛ se k'olu ka taa ni ka segin a bɛ se k'o nɔgɔya kosɛbɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ se ka tiɲɛni fana fanga bonya kosɛbɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ
gata ni na kambe afoko findigila ka obega ni ke iba ma obina fo menna ka foko amina fo am findigila ka jugala ote findigila ka demeli fena ye tuma do la ubega waliya do ke waliya mi ni amman uwere ma amma abuka bara la gosi o wona waliya fena tiɲɛ fena kan ka fɔ hali n'a y'a sɔrɔ an bɛ lafasali kɛ tuma caman k'a fɔ ko an ka findigilakaw tiɲɛ do yɛrɛ de gata u fana ka hakɛ caman tarakilen do donc tiɲɛ do fana u bɛ jamana o kɔnɔna la jamana minnu ni yurugurugu ni a bɔra dugu la k'a kɛ kɛnɛkanda ye peut-être que an ɲɛ bɛ olu de la olu de bɛ a minɛ an na siradaw la mais maa caman bɛ bureau kɔnɔ minnu da bɛ jamana mara la olu bɛ ka a milliard détourné de bureau kɔnɔnaw la mais an ɲɛ bɛ siradalataw de la bon c'est le lieu pour dire que corruption n'a ma ɲɛ an b'a kɛlɛ a kɛlɛli ka daminɛ sanfɛla la ka bon dɔ ka na dugumala la de telle sorte que k'a ta président na ka na se organisatif mɔgɔw ma n'o ye députéw ye fo ka na se gouvernement ministre ni premier ministre ka jabaw ka na se olu bɛɛ lajɛlen ma maa o maa responsable ba ye jamana ɲɛmɔgɔyaso baw la olu de bɛ yurugurugu jɔ walasa dugumamɔgɔw k'a jɔ parce que i b'a ye k'a fɔ an ka jamana ninnu kɔnɔ la a nana kɛ fɛn dɔ ye maa o maa e bɛ niveau min na e b'a essayer ka i ka yurugurugu kɛ ka kɛɲɛ n'i ka baara taabolo ye i ye dɔgɔtɔrɔ ye dɔgɔtɔrɔkɛ b'a yurugurugu kɛ a ka yɔrɔ la o mana kɛ furasɔn ye o mana kɛ banabagatɔ tɛrɛmɛli ye o bɛ o kɛ yɔrɔ la i mana kɛ école-maître ye o b'a ka yurugurugu kɛ a ka yɔrɔ niveau la o mana kɛ nɔti feere ye walima o mana kɛ arrangement yɛrɛ o b'a ka yurugurugu kɛ n'i fana kɛra finitigi ye ten cogo la finitigi fana bɛ a ka yurugurugu kɛ ka kɛɲɛ ni jamana ye se min kalifa a la o bɛ a ka yurugurugu kɛ o kɔnɔna la mais i b'a ye k'a fɔ ko nin bɛɛ lajɛlen na gata jamanakɔnɔdenw de ye perdant ye nin bɛɛ la parce que i b'a ye k'a fɔ ko o résultat o finish i b'a ye k'a fɔ ko an tɛna se ka lakana ɲuman sɔrɔ an tɛna kɛnɛya ɲuman sɔrɔ an denw tɛna kalan ɲuman sɔrɔ jamana yɛrɛ tɛna se ka musaka yɛrɛ sɔrɔ k'a bila a ka waganden kɔnɔ min bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka infrastructure jɔ ka a caya cogo min na donc ka segin ka na tarakasiri minnu bɛ ka kɛ an ka sirada ninnu na k'a fɔ ko phénomène min don a kan ka dabila a dabilali ka gɛlɛn k'a sɔrɔ fintigilaka minnu bɛ yen nɔ k'u bɛ ka taa nin poste ninnu na ka taa lakana sabati ka taa mɔgɔw sɛgɛsɛgɛli sabati f'olu fana ka bila hakɛ dɔ kɔnɔna la parce que i b'a ye k'a fɔ ko an tɛmɛna poste dɔ fana fɛ gata an bɛ don min na ko bi ala ko tiɲɛ mali bɛ gɛlɛya min kɔnɔna la nin fana tɛ poste ye k'i bɛ buna adamadenw ta ka t'u bila yen nɔ parce que i bɛ taa ka taa u tɔ exposer de poste tɔ kan ka renforcer halisa gata pour que ninnu bɛ se ka baara fana kɛ lakana kɔnɔna la parce que y'a mɛn bɛ mɔgɔ lakana a k'a sɔrɔ e yɛrɛ bɛ lakana kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ ko hali an ka poste fana caman bɛ yen nɔ feerekɛlaw gunnen don poste la ka minnu bɛ taa dumunifɛnw feere ani fɛnmisɛnninw feere olu yɛrɛ ni poste gunnen don ɲɔgɔn na donc de telle sorte que tellement que mɔgɔw bɛ feere kɛ ɲɔgɔn na sannikɛla feerekɛla mɔgɔ yɛrɛ t'a dɔn jɔn ye tiɲɛnikɛla ye jɔn ye ɲalikɛla ye jɔn ye voyagekɛla ye jɔn ye feerekɛla ye a bɛɛ ɲagaminen don ɲɔgɔn na yen nɔ donc de telle sorte que facilement kojugukɛla bɛ se ka na renseignement ta poste la ka taa ka waleya kɛ cɛjugu la bɛn ka sɔrɔ mɔgɔ m'a dɔn ko a nana yɛrɛ i bɛ bɔ a kalama waati min na o b'a sɔrɔ kunkan bɔra para a bɛ kɛ gɛlɛya kosɛbɛ donc c'est extrêmement important an bɛ don min na ko bi que jamana ɲɛmɔgɔ notamment le ministère de la sécurité le ministère de la défense u k'u ɲɛsin kosɛbɛ an ka poste contrôle ninnu ka se ka u renforcer kosɛbɛ de telle sorte que non seulement dɔ ka bɔ maaw sɛgɛnni na maa minnu bɛ voyager des bons citoyens minnu bɛ voyager dɔ ka bɔ olu sɛgɛnni na parce que nin pratique bɛ kɛ sababu ye ka olu la ɲugun u ka jamana de la parce que finitigi mana jɔ i ɲɛkɔrɔ c'est comme jamana de jɔ i ɲɛkɔrɔ a bonya tɛ a janya tɛ fanga b'a la o ko tɛ mais fini min bɛ a kan na drapeau min bɛ a la i b'a bonya o de kama i bɛ ko to a ta la o de la donc o ye jamana de y'i ɲɛkɔrɔ donc n'o o finitigilaka ye fɛn o fɛn k'e la o yɔrɔ la ale kelen tɛ dɛ jamana bɛɛ de y'a kɛ e la donc il faut pas que mɔgɔw ka ɲugun jamana la à travers le comportement de quelques individus et raison pour laquelle ils doivent être mis dans toutes les conditions de travail et de vie de telle sorte que u ka se ka ɲugun tan ni ka segin kɛlaw u ka se ka ɲugun olu bolofɛn na cogo min na et que an ka frontières ka se ka sécuriser ka ɲa gɛlɛya min n'an b'a kɔnɔna la an ka se ka bɔ a kɔnɔna la ni ala ka dɛmɛ ye ni anw yɛrɛ fana ka cɛsiri ye merci beaucoup Gata.